Ne tɔgɔ ye Mamadu Samake, ne ye Jalakɔrɔba commune maire ye. Dimanche don sɔgɔmada fɛ, n b'a fɔ 1h20 waati la, binkannikɛla dɔw taara ka taa Jalakɔrɔba poste de contrôle routier ka taa bin an ka finitigilakaw kan ye. Wale in kɛra sɔgɔmada fɛ 1h20 waati ka bila 1h30 waati la. Nin dankarili senfɛ, est ce que mɔgɔ bɔnɛna nin na walima bolomafɛnw minnu tiɲɛna, koɲa bɛ cogo di? Binkanni senfɛ, banbaganci ninnu, an bɛ se k'a fɔ min ma binkannikɛla ninnu, binkannikɛla in kelen fara, an ka finitigilaka fila, donc olu fana olu joginna dɔɔnin, mais joginni ninnu ma juguya kosɛbɛ. Ka taa se an ka finitigilakaw ka mɔbiliw fana ma, o vitiriw caman cira ka taa se u ka mobili personnel ma. Baara yɛrɛ bɛ kɛ so minnu fana kɔnɔ, bali fana nɔ ye so ninnu bɛ so ninnu na kosɛbɛ. Sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw ye mun de yira ni mɔgɔ minnu bugunnatigɛ ma dɔn wa, ani mun de la u ye nin wale sugu kɛ? Bon, mɔgɔ ninnu u bugunnatigɛ ma se ka dɔn ka taa se mɔgɔ hakɛ ma, mais mɔgɔ ninnu u bɛ taa mɔgɔ 4 ka se mɔgɔ 5 hakɛ ma. O bugunnatigɛw kɔni o ma dɔn. Wale in fana an bɛ se k'a fɔ binkannikɛlaw de don, wari nɔfɛ ko fana o de don, k'a sababu kɛ u kun dalen bɛ yɔrɔ min kan, o ye poste de contrôle de guichet ye, u tun bɛ fɛ ka dankari yen de la. Mais an ka finitigilakaw ma se ka don so in kɔnɔ cogo si la, u kɔni mɛnna marifa ci la. Vraiment an ka finitigilakaw sera ka u repousser. Ayiwa, binkannikɛla ninnu fana a kelen o ni tora a la. An ka finitigilakaw kɔni an bɛ se k'a fɔ vraiment an bɛ u fo kosɛbɛ, u ye cɛsiri kɛ kosɛbɛ, sabula n'i taara wale in kɛ nɔ sɔrɔ, i b'a ye k'a fɔ binkannikɛla ninnu u labɛnnen kun don kosɛbɛ. Mais an ka finitigilaka ninnu olu sera ka dankari u la fo ka binkannikɛla in a kelen ni tora a la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka finitigilakaw n'o ye BAC ye, an b'a fɔ o ma brigade anti criminalité, vraiment u ye baara kɛ kosɛbɛ. N'u ye baara kɛ kosɛbɛ, u jɔ u jɔyɔrɔ la. Jalakɔrɔba yɛrɛ bɛ cogo di sisan? An bɛ waati min na sisan, hakili basigi commencera ka na, sinon a bɛ kɛ don min su fɛ, Jalakɔrɔba n'a lamini dugu caman bɛ yen, vraiment mɔgɔw kun siranna kosɛbɛ, sabula marifa mankan ninnu a ye dugu fɛn fɛn b'a kɛrɛfɛ ka taa se fɔ kilo 10, kilo 15 la, a bɛɛ lajɛlen de bɔra mankan in kalama, sabula u n'an ka finitigilakaw u ye waati kɛ u bɛ marifa ci la ɲɔgɔn na. Donc an bɛ waati min na sisan, dugumɔgɔw kɔni basigi nana, mɔgɔw hakili sigira.